Awni yangma zarafa ka tobulu be soro orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila kelen fu ani falaki aw to ko in galama alisa o kuma sa ana fɔ ma aw nango bi amena fako de glan awo klebianva mɔgɔ ta glan jogo kɔni an ka situlu yelene an b'an ka fakoyi kala i be fakoyi ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma nka i k'i jija situlu ka caya dɔɔni sabula o de b'a to fakoyi be magaya wa a b'a to tulu be tigɛ a sanfɛ kosɛbɛ an ka situlu ni fakoyi donnen ɲuman ɲɔgɔnna an b'o bila kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka na an ka sogo kɛ da la sa i be se ka sogo fɛn fɛn min ja i be se k'o kala nka o yɛrɛ b'a dɔn n'i ko fakoyi kɔni i hakili be taa sagasogo de la dɛ an b'an ka sagasogo yira n'a ji n'a tulu ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka tulu dɔɔni kala o tɛmɛni an be fleurini kala ni maa dɔw ko kaabe awɔ kɔrɔnfɛmɔgɔw de b'a fɔ ko kaabe koyi an ko fleurini an be dani dɔɔni tigɛ ka kala n'o ti dɔwɛrɛ ye tomati kɔ ani jaba dɔɔni dɔrɔn kɔrɔnfɛmɔgɔw ti jaba kala o ti dani kala ayi nunu ti kalu fɛn nga klebianva mɔgɔw b'a kɛ an b'olu yira n'a yirana k'a ɲɛ waati min an be sɔrɔ ka na an ka da jido i ti ji pɛrɛ la dɛ i be ji caya la kosɛbɛ yɛrɛ de sabula fakoyi kan ka tobi yɛrɛ de kosɛbɛ an ka da jidoni an b'an ka fakoyi ta sa ka sɔrɔ k'a kɛ da in na o tɛmɛnin kɔfɛ an bena kɛfɛnw k'a la awɔ ale kɛfɛn bɛɛ de be k'a la ɲɔgɔn fɛ an be jɛgɛ wala k'a la ni maa dɔw ko jɛgɛ jalan an be sunbala k'a la ka sɔrɔ ka na mafeje nganinfi ani tigɛni susuko ɲuman an ben'o fara an ka da kan tigɛ min be dun an fɛ o tɛ dɛ tigɛni wɛrɛ be yen nɔ ni maa dɔw b'a fɔ a ma ko fakoyi nafɛn o tigɛni de don kulobilenkan na n'u b'a fɔ ko fausse noix de muscade an be yirifarani k'a la ka kɛlɛkɛlɛ k'a la walima forondobani i b'o ko i kɛ k'a bɛn i sago ma an be sɔrɔ ka barama jɛng'a da la k'a to yen a ka tobi sa ɛri dama tobili kɔfɛ an ben'a lajɛ n'a sɔrɔla a koɲa be cogo di n'a sɔrɔla a ye tulubɔ daminɛ walima a be cogo di wa a b'a kɔgɔko jate minɛ dɛ ne nimanaw an bɛɛ be kɔgɔko in kɛ k'a bɛn an yɛrɛ sago ma min ka di ye i b'a k'i ka da la an be don mina i komi bi nora mɔgɔw de kɛlen do ka zarafa ta k'a yanga o de y'a to a b'u ka publicité kɛ diɲɛ dongo don ma wa a nimanaw bɛ ka kabako d'a kan ne ɛri caaman tobili kɔfɛ an ka da ji jiginna an be tasuma da dɔgɔya kɔrɔ ka sɔrɔ ka barama da jɛng'a da la waasa tulu ka tigɛ a sanfɛla la ka ɲa fakoyi dunnenba ka di maa dɔw ye i n'a fɔ a dunnenba man di maa dɔw ye cogoya min na ne yɛrɛ kɔni filɛ nin ne t'a dunnen fɛ ten nɔ a labilalenni de ka di ne nka an t'a kɛ rendez-vous an ba fana ye dɛ n be yɔrɔ dɔ fɔ ka d'a kan fo jagoya n ka tamaroni kɛ n ka fakoyi la jagoya tɛ n'a sɔrɔla i ka fakoyi ka kunna de i be tamaroni k'a la waasa a baga ka fa ka sirimɛni sɔrɔ ni fakoyi in gɛrɛ la a fɔ an da nɛn kunu k'an dalangolo to bi duden bɛɛ ka gɛrɛ aw bismila